Ambalma Juliba TV News jabarani filaba wanga foliani tanuni ambota da bela jelema biye tarata ye juin kalo tile 10 ani nani samba flani mugan ani fla amunun be kan fle ani amunun be kan lame radio Juliba sanfɛ limana amba foka awali mando kajira ka fauka kuma fondi sɛbɛnw olu lakali wati sele flani gafe numbe lakale dongodo limana wala sa bela jele be se ka jamana ale kuna foni sɔrɔ cogo min na o de an sigi kun ye kuma amunun be kan asiga wati kono ambi aw be fo dante foli mina amba foina aw danse kuna fondi gafew bolendo minum ba ambulu koroli mana amina anda do abakumba damado la ato kasoko wala wala tale nyefe minye fase di seben ye lesor fasoka fase di seben do alebiano kuma sababa konna la folo ye munye ko malika sorasuka daga yoro mi fleni minaka ni o kun bɛ faransi ka kɛlɛcɛw bolo barkan ko o segira ka di an ka finitigiw ma o baara yɛrɛ kɛra kunungo lesɔr kelen ka kuma la MINUSMA ale ka baara kurakurali la Mali kɔnɔna la yan nɔ a jirala k'a fɔ o kuma de kun bɛ diɲɛ keleya tɔnba ka jɛrɛ dɔ kɛnɛ kan n'o ye Conseil de sécurité de l'ONU ye New York faaba yɛrɛ la a jirala k'a fɔ min ye an ka minisiri min bɛ yen n'o b'an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ kɔɲɛ kunna Abdoulaye Diop ale kun bɛ yen nɔ a y'a jira k'a fɔ ko Mali bɛ min ɲini bi o de ye k'a fɔ MINUSMA ka baara min bɛ Mali la yan baara in a ka ɲɛsin jamanadenw n'u bolofɛnw lakanani ma wa u ka baara min fana n'o bɛ kalifaw la u ka a dɔn k'a fɔ Mali armée ale de bɛ ka kɛlɛ kɛ bi u ka tugu Mali armée fana nɔfɛ u ka jamanadenw n'u bolofɛnw lakana o kɛra kuma koloma yɔrɔ ye lesɔr kelen ka kuma la ko ɲininkali kɛlen don n'an sɔrɔla Mali bɛna kɛ jaman bɔ jamana de don nataw la amina anda do ni kuma sabala sisan lesor konna la mana boy Nouvelle Horizon fana bien aya jira ka fɔ Maître Kasum Tapo min ye an ka jamana sariya sunba kura min na kuma bɛ ka fɔ Maître Kasum Tapo ya jira ka fɔ ale kɔni ma kun ye a la sabu ko jamana u bɛ jamana na olu ka bon ni an ka jamana ye wa olu yɛrɛ ka sariya sunba bɛ u bolo a ye misali ta l'Américain jamana de kan a ko États-Unis a bɛ san 200 bɔ sisan olu ka sariya sunba n'o ye constitution ye a b'u bolo u ma a fɔ k'u b'a a falen k'u bɛ a kɛ ko wɛrɛ ye ko a b'u bolo a bɛ san 200 bɔ ko nka an fɛ yan an bɛ fɛ de ka sariya sunba min b'an bolo sisan ko bɔ yen pewu ka na ni sariya sunba kura ye Maître Kasum Tapo y'a jira k'a fɔ ale ma kun ye a ko la motikaw fana wulilen do k'u jɔ ko u bɛ fɛ ka min ye wulikajɔ dɔ kɛ ka dugu yɛrɛ maa si tɛ baara kɛ a don bɛɛ bɛ sigi k'i bolo da i sen kan Moti mara kɔnɔna la ka sababu kɛ ko Moti min bɛ senna o ye lakanabaliya courant tɛ sɔrɔ ani jamanadenw sen ka u sago sɔrɔ motikaw ye o laseli kɛ o baaraw ko bila bɛ ka min ye juma nata in kɔnɔ Moti mara kɔnɔna la Nouvelle Horizon de y'o fɔ an bɛna o lakale aw ye Soir de Bamako fana y'a jira k'a fɔ ko gazi min ni maaw bɛ maa mago ɲɛ n'a ye a jala k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ ye ko u tɛ gazi ko yɛrɛ u bɛ subvention min kɛ gazi ko la ko u y'u sen bɔ a bɛɛ lajɛlen la pewu kɛra sababu ye gazi kɔni kɛmɛ ka sɔngɔ yɛlɛ dɔ kɛ bi n tɛ sa sɔngɔ o de bɛ a kan Soir de Bamako y'o fɔ le reporter fana bi a y'a jira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ Mali douane ayiwa Mali douane ko a ka wulikajɔ a n'a ka sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye camion 14 ɲɔgɔn na o ye sigana camion ye mobiliba minnu bɛ yen n'u bɛ doniw ta ka na an ka jamana kɔnɔ yan mobiliba ninnu ko 14 tɛgɛ se ka kɛ u la siga de kɛra u la k'a fɔ ko tulu kolon bɛ a kɔnɔna la an bɛna an da don o la sisan an bɛ sɔrɔ k'a kuncɛ ni l'indépendant ye l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko sigafɔba min n'a kɛra n'a fɔra k'a fɔ kuma ka di maaw ma maa minnu bɛ yen ni kɔlɔlɔ ye u sɔrɔ gɛlɛya min ye Mali sɔrɔ bamajimaw ka walejugu sababu la o ye CVGR ale ka laɲini kɔnɔna la sigafɔ min kɛra sibiri tɛmɛnen in na maaw bɛ yen minnu ye u ka hakilila di i n'a fɔ musolakaw ani denmisɛnnin fitininw kɔlɔlɔ min ye u sɔrɔ an bɛna an da don o fana na sisan l'indépendant kɔnɔna la an b'a daminɛ ni min ye o ye faso ka fasili sɛbɛn lesɔr a y'a jira k'a fɔ MINUSMA ale ka baara kurakurayali la n'o y'u ka mandat ye dɔ bɛ se ka fara a kan cogo min na ko Mali y'a ka laɲini fɔ a ko la Mali jamana y'a laɲini bi ko min ye MINUSMA ye mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies n'u k'a ma bakurunba la MINUSMA ayiwa ale ka baaraw n'a ma ɲɛ ko dɔ bɛ fara a kan yɔrɔ kuma kɛra o kan Nations Unies na kunungo u ka dagayɔrɔ min filɛ nin New York
a jarala k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ Mali ka ministre min bɛ yen n'o bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ kunya kunna Abdoulaye Diop ale kɔni kumana kosɛbɛ a ma nɔgɔ si to kuma in na Mali fɛla ye fɛn fɛn ye ko in na MINUSMA ka baarako la Mali la yan nɔ a ye sɔnni sigi a bɛɛ lajɛlen kan a ka kuma daminɛ na Abdoulaye Diop y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye Mali lakanabaliya sera nin hakɛ la a ko gɛlɛya min ye Libi jamana sɔrɔ n'o kɛra sababu ye ka bamanciw cari Sahel kɔnɔna la Mali de filɛ nin ka gɛlɛya sɔrɔ k'a daminɛ san 2012 fo ka na bila an bɛ don min na ko bi o bamancimaw don o don dɔ de bɛ fara u ka kɛwale juguw kan o de ye siratigɛ la san 2013 Mali y'a ɲini ko diɲɛ maa k'a dɛmɛ o de la diɲɛ keleya tɔnba ale ka sɔrɔ k'a ka kɛlɛcɛw bila ka na ko min ma ko MINUSMA o MINUSMA min nana k'a daminɛ san 2013 fo ka na bila bi la ko jamanadenw yɛrɛ de y'a ye ko MINUSMA tiɲɛna baara min kalifara u la baara in a ma kɛ laɲini min ɲinina kɔnɔna la laɲini ma se ka sabati n'a ma ɲɛ ko laɲini ma se ka sabati a ka kan bi MINUSMA ka baara a ka bila minɛn kɔnɔna la minɛn min n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ayiwa jamanadenw bɛ se ka lakana cogo min na o de y'a to Abdoulaye Diop ka kuma la a ko Mali jamana a ye min ɲini bi o de ye ko a ka lakana a ka bila bolo wɛrɛ kan o de la Mali jamana y'a ɲini k'i bolo bɔ maa wɛrɛw nɔfɛ minnu bɛ se k'a dɛmɛ a ka lakana ko siratigɛ la wa o baara kelen o de bɛna to sen na MINUSMA bɛna bila o minɛn kelen de kɔnɔna la minɛn min bɛ kɛ sababu ye ka se ka lakana a sabati MINUSMA tɛna to yan bilen k'a fɔ ayiwa u ko k'u tɛ kɛlɛ kɛ walima u tɛ don fɛn wɛrɛ la ko o de bɛna dabila pewu wa Mali jamana a bɛ taa ale de ka dabada ma n'ale ko ayiwa MINUSMA a ye taa nin sira in fɛ u bɛ taa o fɛ n'a ko a kana taa nin sira in fɛ u tɛ taa o fɛ n'a fana k'u ma a ye nin baara in kɛ u b'o de kɛ sabu ayiwa kuma bɛ fɛn fɛn laɲini o bɛɛ bɛna bɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔw de yɔrɔ ko Abdoulaye Diop ka kuma la ko ale dabali banna Mali jamana dabali banna k'a fɔ k'a ye kɔsa in na ko diɲɛ keleya tɔnba ɲɛmɔgɔba yɛrɛ ale ye sɛbɛn dɔ kɛ n'o ye rapport dɔ ye n'o ye ONU secrétaire général ye k'a fɔ ko Mali jamana bɛ ka baara dɔ boloda n'o ye k'a fɔ marifa bɛ maa minnu bolo ani minnu y'a ɲini k'u bɛ wuli ka u yɛrɛ lakana ko maa 2000 ɲɔgɔnna ayiwa ka olu ta ka u don armée la walasa u ka se ka jɛn marifa ta kɔ ani ka yɛrɛ lakana in k'o dabila u ka se ka bila kulu kɔnɔna la n'o ye armée ka kulu ye ko diɲɛ keleya tɔnba ɲɛmɔgɔba in ayiwa n'o ye secrétaire général ye ko ale Mali jamana dabali banna k'a fɔ ayiwa ko maa minnu bɛ yen n'olu ye bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn na accord pour la paix et la réconciliation ko maa dɔw y'a jira k'a fɔ ko ayiwa ko bin kɛra u ka walima u ka hakɛw tiɲɛna ko Mali jamana kɔni dabali banna o kuma in na ONU secrétaire général a ka rapport kɔnɔna la k'a sɔrɔ dun baara in dabɔra Mali jamana fɛ dɔwɛrɛ tɛ minnu bɛ yen ni olu ye marifa ta jamana kama minnu fana bɛ yen n'olu ko u tɛ don bɛrɛ la ko f'u ka u yɛrɛ lakana ko Mali jamana y'a ɲini ka u gɛrɛ jamana na u ka se ka don armée kɔnɔna la u ka se ka faso lakana ka kɛ baara ye min ni nafa bɛ sɔrɔ a la nka o mana bɔ yen nɔ MINUSMA ka koɲɛ ale fana kuma fɔra kosɛbɛ an bɔra k'an da don min na ko MINUSMA ko laɲini de tun kɛra k'a fɔ force Barkhane n'o ye Faransi ka kɛlɛcɛw ye ko o na MINUSMA lakana Abdoulaye Diop y'a jira k'a fɔ o baara kɔni ɲɛ o tɛ kɛ bilen Barkhane a fɔra k'a fɔ u ka jamanakuntigi yɛrɛ n'o ye Emmanuel Macron ale y'a lase février kalo tɛmɛnen na ko Barkhane bɛ taa ka bɔ Mali la yan nɔ Emmanuel Macron y'o kuma fɔ a ma hali sara Mali jamana ɲɛmɔgɔw la ko o de bɛ to sen na Barkhane b'a ka minɛnw cɛ ka taa diɲɛ keleya tɔnba y'a ɲini ko fo ka Barkhane to yan a ka se ka MINUSMA lakana Abdoulaye Diop y'a jira k'a fɔ o kɔni o tɛ kɛ bilen min ye Barkhane ye a fɔra k'a bɛ taa wa a b'a ka minɛnw de cɛ jamana sabu Mali ye jamana ye min ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo maa si tɛna bilen ko bɛnkan b'i n'a cɛ ko o bɛnkan i na i sago kɛ o bɛnkan kɔnɔna la o tɛ kɛ bilen wa ko Barkhane ka taali min fɔra a bɛ to sen na de Barkhane na kɔdon Mali la limanaw Abdoulaye Diop ka kumaw la halisa a ko Mali jamana ɲɛmɔgɔw bi bi na wulilen do k'u jɔ min ye lakana ye jamanadenw n'u bolofɛnw Mali dugukolo fan o fan bɛ yen nɔ ko Mali armée bɛ se ka lakana ayiwa armée na wuli k'i jɔ o de y'a to bi taabolo kuraw tara walasa ka minɛn kuraw san ka di finitigiw ma u ka se k'u janto jamana ale lakanani na min ye Abdoulaye Diop ye a kumana min ka fana o ye k'a fɔ yɛlɛmani minnu bolodalen don n'o ye an ka jamana sariya sunba yɛlɛmani ko ye a ko décret dɔ tara kɔsa in na n'o ye décret numéro 2022 0335 PRM min tara juin kalo tile 7 san 2022 min b'a jira k'a fɔ furanjɛla fanga
kalo 24 o de farala aka ani fana min ye sariya sunba ye ko maaw sugandira minnu bɛna sɛbɛnni kura ta walasa ka sariya sunba in k'a sɛbɛn. N'i ye jateminɛ kɛ hali G5 Sahel Mali fana a y'a jira k'a fɔ a bɔra a la. Abdoulaye Diop y'a jira k'a fɔ G5 Sahel kɔni a kɛlɛcɛw wo a n'a tɔn wo Mali y'i sen bɔ a bɛɛ lajɛlen la ko wa yamaruya foyi tɛ G5 Sahel bolo bilen k'a fɔ ko a bɛna Mali kɔnɔna la. O kɛra G5 Sahel ye o kɛra kɛlɛcɛ wɛrɛw ye o Mali kɔni a ye sira da nin bɛɛ lajɛlen ɲɛ. Mali kɔni a ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo wa a tɛna maa si to i k'i sago kɛ Mali jamana na bilen. Limanaw min ye Barkan ka wulili ye ka bɔ Mali la yan kunnafoni dira kunungo k'a fɔ ko dagayɔrɔ min tun b'u bolo Menaka ko u ka kan belebeleba min tun bɛ yen ko a dira Mali armée ma. O kunnafoni yɛrɛ dira n'i ye jateminɛ kɛ Barkan yɛrɛ maaw olu yɛrɛ ye kunnafoni di k'a fɔ ko base min tun b'u bolo Menaka ko base in n'o y'u ka campagne ye ko a dira armée ma. O b'a jira k'a fɔ Barkan ka tagali ka bɔ Mali la halisa a baara bɛ sen na. O mana bɔ yen limanaw ɲininkali kɛlen don l'essor kelen fɛ n'a sɔrɔla Mali bɛna kɛ jamanbɔ jamana de ye maa bɛ se k'o sɛmɛntiya sabu ko kɔsa in na ɲinini dɔw bolodara l'essor ka fɔ la o b'a jira k'a fɔ ko jama a yera Mali kɔnɔna la yan dɔwɛrɛ tɛ jama min bɛ yen ni dugujukɔrɔ nafolo don limanaw dugujukɔrɔ nafolo min don limanaw ale de valeur ka bon kosɛbɛ limanaw n'i ko i bɛ jama n'i ko i b'a falen nafolo la a nafolo a ka ca dɛ a jala k'a fɔ bibi in na Mali la yan nɔ yɔrɔ waati min na jamana ɲɛmɔgɔw bɛ wulikajɔ la walasa an ka dugujukɔrɔ nafolo olu bɛ se ka bɔ cogo min na ko jamana ɲɛmɔgɔw maa bɛ ɲininkali kɛ n'a sɔrɔla u b'o baara min na o de waliyatɔ filɛ nin ye kɔsa in na a fɔra k'a fɔ ko dugujukɔrɔ nafolo dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko lithium lithium min yɛrɛ jamana ɲɛmɔgɔw taara ayiwa o baara kurumokari o yɛrɛ o bɔli daminɛna Australie ka den dɔ n'u kama Firefinch ani chinois dɔ n'u kama Gefen lithium ayiwa ko olu y'o baara daminɛ société dɔ o fana nana i kanbɔ jamana n'u kama ko société minière Samadu Minding Samadu Minding ale fana ka ɲininiw hukumu kɔnɔna la jamana ko ale taara bɔ jama de kan dugu dɔ la n'u kama ko Kɛnɛbele a filɛ nin Kologo o commune kɔnɔna la nin bɛɛ lajɛlen bɛ Buguni mara de kɔnɔna la a jala k'a fɔ u ka kalo 3 ɲinini limanaw k'u taara bɔ jama kuru 3 de kan morceau fitininw de don limanaw a jala k'a fɔ ko jama min n'a filɛ nin n'a yera nin yɔrɔ kofɔlen na min bɛ tali kɛ bureau d'expertise min filɛ nin n'a ɲɛmɔgɔya bɛ Birama Sori Sidibe bolo ale de ye ko in sɛmɛntiya k'a fɔ tiɲɛ don jama yera nin yɔrɔ kofɔlen na ko jama min filɛ nin limanaw ko jama wɛrɛ tɛ dɛ ko jama halala de don wa jama min bɛ yen n'a a couleur ye couleur bleu ye wa jɛlen don pasi i b'a fɔ ko jama min ɲininen don diɲɛ kɔnɔna la limanaw n'a fɔra k'a fɔ jama hɔrɔn don ko o de yera ayiwa Mali kɔnɔna la yan ko a jama morceau kelen n'i ko k'i b'a falen limanaw nafolo min bɛ yen n'an bɛ k'o dun sisan n'o ye franc CFA ye a dɔw bɛ a dɔgɔyalenba o ye 20 ye walima 100 ɲɔgɔnna o ye a morceau fitininin ye o b'a jira k'a fɔ bibi in na n'a jama in n'a ko k'a bɛ bɔ jamana ale bɛ taxe minnu sɔrɔ a la n'i y'a sigi 100 sara o 100 sara ko 2 o bɛ di jamana ma limanaw ko nka o y'a la ko la kibaru duman ye nka k'a fɔ de ko jama in ɲinini kɔni kɛra a sɛbɛntiyara k'a fɔ a yera Mali kɔnɔna la yan n'o ye Buguni mara ye min tora sa min ye Buguni mara in ye jamana ɲɛmɔgɔw kan ka fɛɛrɛ de tigɛ sa walasa ka se ka jama in a bɛ se ka bɔ cogo min na jamanadenw bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na n'o tɛ yɔrɔ min yera k'a fɔ a yera ye ko a bɛ se kilomètre 12 ma o yɛrɛ t'a bɛɛ ye ko Mali dafɛ jamana minnu bɛ yen ka taa fo Laginɛ fanfɛlaw la a yera k'a fɔ Dr Birama Sori Sidibe k'a fɔ la ko a jama in dasilen de don o yɔrɔ kofɔlen ninnu na o b'a jira k'a fɔ u ye jateminɛ kɛ dugukolo fan dɔw fɛ yɔrɔ minnu bɛ yen n'u ye senni kɛ a yera k'a fɔ jama in a bɛ yen nɔ nkalon foyi t'a la mun tora jamana ɲɛmɔgɔw ka nin ko in k'a sɛgɛsɛgɛ fo ka se a dan na k'a kɛ i n'a fɔ sanuko bɛ cogo min na minnu bɛ yen n'olu y'a bɔlinganaw ye ayiwa diɲɛma ka se ka i kunda Mali kan ayiwa nin jama in a ka se ka bɔ jamana ka se ka nafa sɔrɔ a la kunnafoni filɛ nin limanaw an ye kunnafoni ninnu sɔrɔ l'essor ale kɔnɔna la o mana bɔ yen Nouvelle Horizon ale bɛ yan Nouvelle Horizon kumana a y'a jira k'a fɔ Maître Kasum Tapo ale kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana sariya sunba kura min n'a fɔra k'a fɔ o baara bɛna daminɛ
n'o ye constitution kura ye ko maaw kɔni sugandira a ko siratigɛ yɛrɛ la k'a fɔ olu bɛna sigi a ko kunna ka sɛbɛnni kura kɛ o la maître Kasum Tapo a welela jɛmukan dɔ kɛnɛ kan a ka sɔrɔ k'i kanto k'a fɔ ko n'i y'a dan ale ma Mali bɛ fɛ ka sariya sunba kura min n'o bɛ fɛ ka sɛbɛn ko kɔrɔlen min bɛ yen k'o bɔ yen pewu ka kura sɛbɛn ko a kun tɛ wa nafa tɛna ye a la sabu misali ye min ye ko n'i ye jamana wɛrɛw la jamana minnu bɛ yen ni olu ye jamana belebelebaw ye ni an b'an ka jamana sanga olu ma bi ɲɛtaga yɛrɛ ma ko lamɛrikɛn jamana bɛ o la sabu ko a bɛ san 200 bɔ bi lamɛrikɛn jamana sariya sunba kelen de b'u bolo sariya sunba in a ma falen n'a ma ɲɛ k'u bɛ baara k'a la o y'a sɔrɔ yɔrɔ min man ɲi u b'o de ta ka bɔ a la baara min ka ɲi ka o don a kɔnɔna la nka k'a fɔ de ka sariya sunba kuturu yɛrɛ ta ka bɔ yen pewu ka na ni kura ye i n'a fɔ a kɛra cogo min na san 1992 ko maître Kasum Tapo ka fɔ la o de bɛna kɛ ko ye komi ne fiɲɛ bɛ se ka y'a la Nouvelle Horizon ka kuma la bi a ko maître Kasum Tapo waati min na a ɲininkara k'a fɔ ko min ye jamana sariya sunba kura min ni jamana ɲɛmɔgɔw ka yamaruya kɔnɔna la ayiwa k'u bɛna a falen maître Kasum Tapo y'a jira k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔna la yan sariya sunba k'a falen ko ale kɔni ma nafa y'a la n'o tɛ ale ye min jateminɛ o ye k'a fɔ an ka sariya sunba in limanaw n'o ye constitution ye ko bonya de dalen t'a kan maaw t'a bonya de a fɔra ko nin ye sariya ye nin man ka kɛ jamana kɔnɔ o sɛbɛncɛlen don jamana sariya sunba fɛ ko jamanadenw kan ka o de bonya u kan ka taama ni o sira ye n'o tɛ ale ma fiɲɛ foyi ye sariya sunba in na ko n'o tɛ maître Kasum Tapo ka fɔ la a ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka sariya sunba in a ka fɔ k'a fɔ yɛlɛma ka don a la a ko jamanakuntigi minnu tɛmɛna k'a daminɛ Alpha Umaru Konare san 2000 waati ka na min ye Amadu Tumani Ture san 2011 ka na Ibrahim Bokar Keita yɛrɛ la san 2017 ale yɛrɛ tun ye rapporteur ye u y'a ɲini k'u bɛ sariya sunba ye u m'a fɔ k'u b'a bɔ yen pepewu dɛ u y'a ɲini de k'u b'a kɔnɔ ko dɔw falen n'o ye révision ye jamanadenw ani politikimaw ma sɔn n'a fɔra bi ko furanjɛla fanga n'o ye transition ye ko o yamaruyalen tɛ k'a fɔ k'a bɛ jamana sariya sunba k'a bɔ yen nɔ ka na ni kura wɛrɛ ye k'o dun baara de bɛ ka kɛ furanjɛla fanga fɛ sisan k'a bɛ n'a fɔ furanjɛla fanga a bɛ ka nin baara min kɛ ayiwa a bɛ n'a fɔ sira t'u bolo walima yamaruya t'u bolo k'a baara kɛ n'a ma ɲɛ ko sariya sunba kɔni k'a bɛ falen jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen ni olu sugandira jamanadenw fɛ n'o ye minnu sugandira jamanadenw fɛ n'o ye démocratie yɛrɛ taabolo la maître Kasum Tapo y'a jira k'a fɔ olu de yamaruyalen don ka jamana sariya sunba a falen ko furanjɛla fanga o yamaruyalen tɛ maître Kasum Tapo ka fɔ la ni avocat do bâtonnier do limanaw a y'a jira k'a fɔ ko sariya sunba in a bɛna falen ka fanga fasugu jumɛn ka o nati an ka jamana kɔnɔna la yan maître Kasum Tapo y'i yɛrɛ ɲininka o la a ko bi in na ni furanjɛla fanga a t'a ka baara kɔnɔna la a bɛ fɛ ka nin yɛlɛmaniba minnu boloda a tɛ se ka nin yɛlɛmaniba ninnu kɛ ko a k'a to jamanakuntigi kuraw ka na olu ka nin baara in kɛ n'o tɛ ko sariya sunba min filɛ nin limanaw dɔwɛrɛ tɛ n'a ko a bɛ yɛlɛma tiɲɛna ko a bɛ na ni ko wɛrɛ a bɛ na ni gɛlɛya wɛrɛw ye ko a b'a ɲini jamanakuntigi yɛrɛ fɛ n'o ye colonel Asimi Goyita ye limanaw a ka politiki tɔnw bɛɛ lajɛlen wele u ka sigi nin ko in kunna u ka hakilila falen kɛ u ka na ko in kɛ u yɛrɛ dama ko ye k'a falen a ka taa wele ko wɛrɛ la ko n'o tɛ ko premier ministre limanaw a kumana o fana kan ko premier ministre bɛ fɛ de ko in n'a yɛlɛmana ayiwa ale yɛrɛ k'a ka députéw sɔrɔ k'o tɛ se ka kɛ ko ye u bɛ jɛ ni min ye Mamani Ture limanaw ale de ni fasiri kɛ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la o mana bɔ yen Soir de Bamako bi yan a kumana Soir de Bamako y'a jira k'a fɔ min ye gardi dɔ ye n'o y'an ka wolomasiri taba dɔ ye a tɔgɔ ye ko Adama Traoré ale bɛ unité méchariste o de la Goru Marawurusu a kɔnɔna la limanaw ko nin gardikɛ in ale minɛna Bamanciw fɛ a bɛ kalo 5 bɔ sisan n'o ye Al-Qaïda maaw ye Mali kɔrɔyan fan fɛ ko a na kɛ a bɔra ja dɔ kɔnɔna la o b'a jira k'a fɔ ko a bɛ balo la limanaw garde Adama Traoré a bɛ n'a fɔ ale minɛna Goru Marawurusu Tombouctou mara kɔnɔna la a bɛ janvier kalo tile 9 san 2022 waatiw la
groupe terroriste Al-Qaïda maaw fɛ a jala k'a fɔ gardi min filɛ nin n'a tɔgɔ ye ko Adama Traoré a yɛrɛ den 2 b'a bolo furulen don limanaw ko a b'a ɲini a somɔgɔw fɛ u k'a ɲini u ka kuma ni Al-Qaïda maaw ye walasa ale bɛ se ka bila cogo min na ani ko a b'a ɲini maa maa bɛ yen limanaw ko e fɛla ye ale ka bila a b'a ɲini bɛɛ ka se k'i da don ko in na walasa ale Adama Traoré bɛ se ka bila cogo min na limanaw bi in na ni ye jateminɛ kɛ min ye nin bamanciman ninnu ye u ka baara de ye nin ye ka maaw minɛ limanaw ka taa n'u ye o kɔ ka sɔrɔ k'a ɲini u ka maa minɛtaw k'u falen wari la limanaw an bɛ don min na ko bi ni ɲɔgɔnna waleya de bɛ sen na Adama Traoré kɔni a ka fɛla ye min ye bi o de ye k'a fɔ ale bɛ se ka bɔ bamancimanw tɛgɛ kɔnɔ cogo min na limanaw hakilila jiginna min ye Sumela Sise yɔrɔ ale fana kun minɛna bamanciw fɛ nin cogoya kelen de la o bamanci kelen ninnu u fana kun y'a ɲini ko fo ka nafoloba di u ma ala ma hinɛna Sumela Sise ale la limanaw yɔrɔ colonel Asimi Goïta olu nane fanga la olu ka sɔrɔ ka wuli ka jɔ kɛ min ye Sumela Sise a ka sɔrɔ ka bila nafolo kasabi caman de dira miliyari caman walasa Sumela Sise ale fana bɛ se ka bila bamanciw u sɔminɛ don nin de la nafoloba u bɛ maaw minɛ o kɔfɛ nafoloba bɛ sɔrɔ ka di u ma limanaw yan'an ka bɔ nouvelle le soir de Bamako kɔnɔ a jiralen don k'a fɔ ko gazi min n'an bɛ tobili kɛ n'a ye an ka sugu kɔnɔna la ko gazi a sɛbɛkɔrɔ yɛlɛla sisan dɛ ko nka yɛlɛli in tɛ dɔwɛrɛ ye jamana ɲɛmɔgɔw de y'u sen bɔ gazi ko la pewu u bɛ subvention min kɛ ka dɔ ta a wari la limanaw ko jamana ɲɛmɔgɔw y'u sen bɔ a la ko n'i taara sugu kɔni kɔnɔna la bi limanaw gazi sɔngɔ camanba de farala a kan n'o tɛ a bɛ san 20 bɔ sisan jamana ɲɛmɔgɔw tun bɛ gazi de subventionné ka daminɛ san 2001 na ka na bila san 2002 la si gazi ɲɛmaaba yɛrɛ n'o ye Abdala Babi ye ale ka ɲɛfɔliw la soir de Bamako kɔnɔna la ko bi na gazi kɔni dɔ de farala kan a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ sisan jamana ɲɛmɔgɔw y'a ɲini k'a fɔ ayiwa olu sen bɔ gazi ko la sabu ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔna la ko o la sa gazi kɔni ni maa min b'a san i k'a bila i kunkolo la k'a fɔ gazi i bɛ min san i yɛrɛ de bɛ nafolo bɔ i kunna jamana tɛ foyi ta a la an bɛ don min na i ko bi o la kɔsa in na jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ye kibaruya di k'a fɔ gazi kilo 1 k'a bɛ feere dɔrɔmɛ 212 o b'a jira k'a fɔ gazi kilo yɔrɔ a mana kɛ kilo 3 ye a mana kɛ kilo 12 ye a mana kɛ kilo 25 walima kilo 36 dɔrɔmɛ 212 i b'o sigiyɔrɔma o la i bɛ min sɔrɔ o la o de y'i ka gazi yɛrɛ ye o b'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan limanaw gazi kɔni ni i b'a san limanaw ko gazi buteli 1 o bɛ taa dɔrɔmɛ 580 ani 80 ani kɔ la an bɛ waati min na ko sisan ko yɔrɔ gazi feerelaw u ka juru yɛrɛ bɛ jamana na subvention bɛ d'u ma ko subvention in kun tɛ di san o san i b'a sɔrɔ juru bɛ jamana ɲɛmɔgɔw la san 2 o san 2 i b'a sɔrɔ u bɛ san 1 di kelen juru bɛ t'o la wa ko hali sisan o juru kelen san 1 bɛ yen a bɛ se miliyari 7 ma ko juru bɛ jamana ɲɛmɔgɔw la o ye san 2021 o juruw ye kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ le soir de Bamako ale kɔnɔna la o mana bɔ yen reporter ale bɛ yan fasiri sɛbɛn in kumana limanaw a y'a jira k'a fɔ ko Mali douane n'o y'an ka finitigi minnu bɛ yen n'olu de bɛ wuli ka jɔ kɛ walasa ayiwa minɛnkolo minnu bɛ yen n'o bɛ don jamana kɔnɔna la ka se ka u jɔ o ɲɛ u ka baara k'u filɛ nin ye ka bɔ camion minnu bɛ yen ni olu bɛ donibaw ta ka bɔ jamana kɔ kan ka na an ka jamana kɔnɔna la yan camion 14 ayiwa k'u sera ka tɛgɛ kɛ o la sigana camion de don ko nka yɛrɛ k'a fɔ camion ninnu kɔnɔna la min ye tulu de b'u kɔnɔna la n'o ye huile végétale ye limanaw sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra Mali douane fɛ a yɛrɛ k'a fɔ nin camion ninnu ko camion don u ye sira min taama limanaw sira jɛlen tɛ sabu minan min yera u kɔnɔna la a na kɛ minan ye ayiwa minan k'u dogo ka don n'a ye a bɛ taa o sira de kan ayiwa reporter ka fɔ la a bɛ se camion 14 ɲɔgɔnna de ma minnu ni olu tɛgɛ tara Sikaso ayiwa o tun bɛ ka bɔ Zegwa ka don Mali kɔnɔna la yan nɔ kunnafoniw bɔra ka bin yɔrɔ réseaux sociaux bi na kunnafoni mana mɛn ka ban bɛɛ b'i ta fɔ a kan nka douane maaw olu ye ni kunnafoni mɛn a bɛ tile damadɔ bɔ u kɔni y'u labɛn
makun yɛrɛ kɔnɔna la walasa u bɛ se ka tɛgɛ kɛ nin camion ninnu na nka maaw ye kunnafoniw mɛn olu kɔni y'a cari bɔlɔlɔw sanfɛ a kun bɛna kɛ sababu yɛrɛ ye douaniers ka baara ka se ka a gɛlɛya u bolo nka douaniers ka sɛgɛsɛgɛli fɛ u sera ka camion ninnu u sera ka tɛgɛ da u la 14 Zegwa ale fanfɛlaw la i n'a fɔ douanier dɔ ale yɛrɛ b'a lakale cogo min na a y'a jira k'a fɔ camion 14 min filɛ nin u kɔni bɛɛ lajɛlen tɛgɛ tara Zegwa ale fanfɛlaw la u bɔra Côte d'Ivoire jamana de kan k'u y'u sɛnsɛn ka na n'u ye fo Bamako yan nɔ Falajɛ douane cour kɔnɔna la u jɔlen bɛ nin waati in na nka baara in jamana k'a bɛɛ lajɛlen kɛra douane ɲɛmaaba yɛrɛ n'o ye ayiwa Amadu Konate ale ka yamaruya kɔnɔna la ale yɛrɛ ye ko in daminɛ fo ka camion ninnu k'u bɔ Zegwa ka na n'u ye Bamako yan ayiwa ale yɛrɛ sen bɛ a baara la o b'a jira k'a fɔ limanaw ko camion ninnu camion 13 o sera ka na kelen wɛrɛ o tilala ka fara kan o b'a kɛ 14 ye ko nka ko 3 tɔ bɛ yen o bɛ frontière la o ma don jamana kɔnɔna la fɔlɔ ko wa tɔw yɛrɛ bɛ yen nin t'a bɛɛ ye sabu k'a bɛ se camion 20 de ma minnu bɛ yen ni siga kɛ b'u la k'a fɔ u bɛ ka don ni minɛnw ye minɛn min bɛ yen n'a ma yamaruya Sinali Keita ale ni fasiri kɛ le reporter kɔnɔna la an bɛ fasiri kuncɛ ni min ye limanaw o ye l'indépendant ye l'indépendant kumana limanaw l'indépendant y'a jira k'a fɔ 5e audience publique de la CVJR n'o ye commission vérité justice et réconciliation limanaw cakɛda min bɛ yen n'ale sigilen don jamana ɲɛmɔgɔw fɛ walasa sariya min ye tiɲɛ ani bolodi ɲɔgɔnma bɛ se ka sabati jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ale ka sigi ka fɔ 5nan o baaraw de kɛra a jala k'a fɔ a bilala minɛn min kɔnɔna la o ye muso minnu bɛ yen ni dantɛmɛwale taara ka ɲɛsin ma cɛnimusoya sira la ani denmisɛnnin fitinin minnu bɛ yen ni gɛlɛya y'u sɔrɔ bamaciw ka wulikajɔ la an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ CVJR ye sigi dɔ kɛ sibiri tɛmɛnen juin kalo tile 11 5e audience publique walasa o maa kofɔlen minnu bɛ yen ni kɔlɔlɔ y'u sɔrɔ u kana u k'u ka ɲɛfɔliw kɛ a jala k'a fɔ maa 12 de don olu la muso 10 b'a la ani denmisɛnnin fitinin 2 gɛlɛya min y'u sɔrɔ limanaw u bɛɛ y'i ka ɲɛfɔliw kɛ a maa ninnu cɛla muso dɔ bɛ yen ale si bɛ san 54 na maa o maa bɛ yen k'i tun bɛ yɔrɔ in na limanaw tɔgɔ fɔ ma k'a la wa minnu bɛ yen fana u ɲɛdaw u ma yira bɛɛ kɔni y'i ka ɲɛfɔliw kɛ dantɛmɛwale min taara ka ɲɛsin i ma waleya min taara ka nin musolaka in sɛgɛrɛ san 54 Gawo o kɛra san 2012 ko waati dɔ la ko bamacima dɔ groupe dɔ u taara bin olu ka u ka so o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ a n'a furucɛ a n'a den fitinin dɔ san 15 a n'a yɛrɛ burancɛ dɔ limana u bɛɛ lajɛlen bɛ so kelen kɔnɔ ani luwanse dɔ a jala k'a fɔ muso tun bɛ o so in kɔnɔ a don limana bamaci ninnu ko u binna musolaka ninnu bɛɛ lajɛlen kan o y'a sɔrɔ u cɛw yɛrɛ jɔlen ɲɛna limana u ma se ka foyi fɔ a jarala k'a fɔ bamaci ninnu kelen kɔ ka nin waleya kɛ furumuso min bɛ ka nin lakale tan ko ale cɛ kabi waleya in kɛra ale cɛ kɔni tununa ale la fo ka se bi ma a cɛ ma ye wa den min fana tun b'u kɛrɛfɛ n'o bɛ san 15 la limanaw ale fana taara a kun fɛ hali sisan o fana ma se ka ye min y'a a burankɛ in ye o fana ko waleya in kɛlen a ma se ka ku o la o fana fatura musolakan y'a jira k'a fɔ ale kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ale yɛrɛ hakili caw b'ale la bi ale sen tɛ ka foyi k'a yɛrɛ ye bi gɛlɛya nana fara a kan limanaw a bɛ min ɲini bi o ye k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka gɛrɛ ale la u k'a dɛmɛ n'o tɛ ale hakili tɛ ale yɛrɛ tɛ maaya la an bɛ don min na i ko bi o mana bɔ yen maa min fana y'a ka seereya di o ye muso denmisɛnnin dɔ ye limanaw ko kaba ale san 16 Tombouctou san 2012 ko bamacima dɔw fana binna ale kan maa kelen tɛ maa 2 tɛ limanaw bɛɛ lajɛlen binna ale kan fo kana se bi la hali ale ka mɔgɔtigiya u y'o ta limanaw kana se bi ma ale fana ko ale bɛ lahalaya dɔ kɔnɔ bi maloya yɛrɛ ma ale y'a ka dugu bila pewu kana Segu jamana kan limanaw walasa ka se ka bɔ maloya kɔnɔna la sabu k'ale ka dukɔnɔmɔgɔw banna ale la pewu ale bɛ nin lahalaya kɔnɔna la taayɔrɔ ta ale la jamana ɲɛmɔgɔw ka ale fana dɛmɛ o mana bɔ yen denmisɛnnin 2 fana bɛ yen minnu si bɛ san 12 la limanaw Gawo nin fana waleya taara ka olu sɛgɛrɛ ko nin denmisɛnnin a si bɛ san 12 la k'u to balontan na limanaw ko bamaciw ka balle perdue n'o ye mugu dɔ ye o taara bin ale fana kan limanaw mugu de cira ale sen la sen yɔrɔ furakɛli ma se ka k'a la joona sen nana tiɲɛ o kɔfɛ u sɔrɔla ka sen tigɛ ka bɔ a la
a ka ɲɛfɔliw la ko ale b'o fana de ale b'o lahalaya la nka a ka laɲini kun ye min ye limana o de k'a fɔ a ka kɛ ndolatanaba ye nka laɲini ma se ka sabati sabu n'i y'a mɛn bɛ ndolatan limana o y'a sɔrɔ sen de b'i bolo ko sen in tigɛra ka bɔ a la ale kɔni bɛ min ɲini bi a ka se ka segin ka taa kalanyɔrɔ la sabu a ma se ka kalan kɛ a ma se ka kɛ ndolatana ye kunnafoni filɛ ni limanaw hinɛtɔ ko don dɛ l'indépendant an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la a bɛ dansigi kɛ kunnafoni gafew la bi an sera ka min lakale ka bɛn ni waati ye an b'a fɔ a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna